Ayiwa docteur Danbele bi an seri ma bana dɔ de bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ bamanankan na kirikirimasiyɛn ni dɔw yɛrɛ ko binni bana an bɛ fɛ k'i da don bana in na bana in ye bana sugu jumɛn ye. Ni ɲininkali ninnu diyara n ye n bɛ Maliactu fo o seli la an ma k'an ɲininka ni bana in na bana min ni a bɛ population kun kan ani an bɛɛ lajɛlen bana in filɛ a ma dɔn kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko épilepsie. Épilepsie ye mun bana ye? Épilepsie ye kirikirimasiyɛn de dɔw b'a fɔ a ma tuguni ko binni bana. Épilepsie bana min don a bana bɛ sigi kunkolo zɛmɛ de la, kunkolo zɛmɛ bana de don. Bana in ma faamuya n y'a fɔ cogo min na kuma daminɛ la an ka jamana kɔnɔ parce que fɛn caman bɛ fɔ bana in ma mais il faut k'an k'a dɔn ko bana in sigilen bɛ kunkolo zɛmɛ de la. A bɛ kunkolo zɛmɛ constitué don ni minɛn minnu ye n'an b'a fɔ a ma neurones surtout a b'olu de sɔrɔ kosɛbɛ. Ayiwa bana in bɛ sɔrɔ cogoya jumɛn na yalima mɔgɔ i n'a bɛ bange de wa walima i b'a sɔrɔ cogoya jumɛn na i bɛ se k'o da don o la k'o fana yafa n ye. Merci beaucoup. Jɔnni k'an da don bana in sɔrɔ cogo la n bɛna ɲɛfɔ bana in yɛrɛ bɛ mɔgɔ hakɛya joli de la pour que mɔgɔw ka se k'a dɔn bana in ampleur bɛ cogo min na. N'i ye épilepsie ta k'a lajɛ épilepsie diɲɛ kɔnɔ fasadimi banaw bɛɛ lajɛlen n'i y'u ta k'u sigi épilepsie bɛ na place filanan de la. Donc place filanan o b'a jira k'a fɔ ko bana min don bana a carilen don kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔ wa n'i y'a lajɛ lakɔlɔsiliw y'a jira san 2020 tɛmɛnen na k'a fɔ ko épilepsie bɛ mɔgɔ miliyɔn 70 de la diɲɛ kɔnɔ wa o mɔgɔ miliyɔn 70 fana kɛmɛ sara la 80 o sigilen bɛ Mali n'a a ɲɔgɔnna duguw la n'an b'a f'u ma ko les pays en voie de développement ou bien bamanankan na n'an b'a fɔ ko dɛsɛbagatɔ jamanaw caman. Maintenant o bana ta sira ninnu fana fɛ tuguni épilepsie bɛ sɔrɔ cogo jumɛn i ka question bolila o de kan. Épilepsie bɛ se ka sɔrɔ sira caman na n ye a f'i ɲɛna cogo min na 80% kɛmɛ sara la 80 n'o bɛ an ka jamana ninnu na o bana bɛ se ka faamuya ni infection ninnu généralement les infections néonatales et périnatales. O ye infection sugu jumɛn ye? Muso kɔnɔma ka kɔnɔmaya wagati la infection dɔw bɛ se ka a sɔrɔ kɔnɔmaya kɔnɔ ou bien ni jiginni yɛrɛ kɛra infection dɔw fana bɛ se ka den fitinin sɔrɔ o bɛ se ka kɛ a kun dɔ ye. Épilepsie kun wɛrɛ fana bɛ se ka kɛ n'i ye mɔgɔkɔrɔbaw ta k'a lajɛ a ka ca olu fanfɛla de la AVC olu fana bɛ se ka na ni épilepsie ye. Donc o fana tɛmɛnen kɔfɛ ni kuru bɔra dɔw kunkolo zɛmɛ la o fana bɛ se ka kɛ épilepsie sababuya ye. A kun wɛrɛ bɛ yen tuguni n'an b'a fɔ a ma ko tiɲɛlabana fanfɛlaw ale fana bɛ se ka tali kɛ tiɲɛlabana dɔw fana na. Donc pour que i k'a dɔn ko épilepsie bɛ mɔgɔ la il faut que a tigi ka crise de kɛ. Épilepsie ale bɛ manifester ni crise de ye. Crise in yɛrɛ de b'a to a bɛ dɔn ou bien siga bɛ se ka kɛ mɔgɔ la k'a fɔ ko épilepsie b'a la o de b'a to u bɛ na n'a tigiw ye généralement dɔgɔtɔrɔso la. Ayiwa i bɔra ka ɲɛfɔli kɛ bana in cogoya dɔw kan nka furakɛli cogo dɔ b'a la. Bana min don a dɔnni de ka gɛlɛn n'a dɔnna o bɛ passer mun ni mun de fɛ fɔlɔ pour que i ka se k'a fɔ k'i bɛ bana furakɛ f'i ka a diagnostic de poser. O diagnostic dun tɛ se ka poser ni dɔgɔtɔrɔso de tɛ. N'i y'a lakɔlɔsi k'i ka mɔgɔ bɛ ka crise kɛ o crise ninnu o bɛ tali kɛ i n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna bamanankan na cogo min na kirikirimasiyɛn na n'a bɛ orienter ka taa o fan fɛ i bɛ na n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. N'i nana n'a ye dɔgɔtɔrɔso la sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw bɛ yen nɔ dɔgɔtɔrɔw b'o kɛ o sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka tali kɛ i n'a fɔ arajo dɔw la n'an b'a fɔ o ma ko électroencéphalogramme o ye arajo sugu dɔ ye min bɛ kɛ kunkolo zɛmɛ la ka a filijurulama de don k'o sigi kunkolo zɛmɛ la k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ bana in bɛ kunkolo zɛmɛ la banakisɛ tɛ dɛ mais n'a y'a sɔrɔ bana in bɛ yen. Maintenant ni bana in confirmera o fan fɛ n'o fana m'a ye il faut que i k'a dɔn fana ko o analyse in fana bɛ se ka kɛ normal ye dɔw fɛ yen nɔ a tɛ fɛn yira mais analyse wɛrɛw bɛ yen nɔ fo ka se scanner ninnu ma ani IRM o analyse ninnu fana o bɛɛ bɛ kɛ kunkolo zɛmɛ de la k'a lajɛ ni bana in bɛ n'a bɛ kunkolo zɛmɛ fan min na ou bien n'a t'a la parce que épilepsie bana in a bɛ se ka kɛ a bɛ kunkolo fan dɔ de la a bɛ dan o yɔrɔ la an b'a fɔ olu ma ko épilepsie partielle a dɔw fana bɛ yen nɔ o bɛ kunkolo zɛmɛ fan kelen dɔ la mais a bɛ jɛnsɛn kunkolo fan bɛɛ la donc épilepsie a forme ka ca. Maintenant a furakɛli fana a forme caya in fana de bɛ na ni gɛlɛya dɔɔni ye a furakɛli la donc o de b'a to i kan ka se n'a tigi ye dɔgɔtɔrɔso la pour que a ka se ka furakɛ.
donc a fura ka ca a yirala kɔlɔsiliw y'a yira k'a fɔ epilepsie tɔ 100 sara la 70 fo ka se 80 ma ni olu ka bana ɲɛdɔnna ka fura d'u ma u bɛ se k'u ka hadamadenya kɛ i n'a fɔ e ni ne yɛrɛ bɛɛ bɛ cogo min na donc fura minnu b'a la a ka ca Ala fɛ n'o fura ninnu dira